Biye alamuso ye joué kalo kile mugan san 2023 o bisimila Mali kunnafoni jabarani ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ministre ka ladala ɲɔgɔn ye o kɔni kɛla arabadenw joué kalo tile 19 san 2023 kɔnɔna na min kɛla kuruba k'a ɲɛmɔgɔya ta k'a di jamana ɲɛmɔgɔ kolonɛli Asimi Goyita ma. Ɲɔgɔn ye yɛrɛ sinsinna sariya kuraw tali kan ani jɔyɔrɔ kura minnu kan ka di mɔgɔ minnu ma ani kunnafoni di olu kɔni caman kɛla ɲɔgɔn ye kɔnɔna na. OMVS ale ka san 19 ɲɔgɔn ye o yɛrɛ kɔni kɛla tarata don joué kalo tile 18 san 2023 kɔnɔna na. Ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔ kolonɛli Asimi Goyita ne ale yɛrɛ kɔni bɔla ka discours kɛ discours min yɛrɛ y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ fleuve Sénégal ale yɛrɛ kɔni tɛ ka jɔyɔrɔ fin tuguni a ka baarako la. San 50 ɲɔgɔn kɔ jiboli sira 4 olu yɛrɛ u kɔni ma se k'u ka baaraw kɛ ka sabu kɛ bolifɛnw olu kɔni tɛ ka se ka boli ju kan i n'a fɔ a bolicogo kɔrɔ la ani k'a kɛlen don ka ɲaningɛliba kɛ kosɛbɛ sɛnɛko fɛnɛ la. Kolonɛli Modibo Kone ale yɛrɛ kɔni wulila ka yalayala kɛ joué kalo tile 16 san 2023 kɔnɔna na yalayala min ni ale yɛrɛ kɔni sera k'i da disigiya kɔni kɛla k'a yira k'a fɔ ko n'a sɔrɔ a kɔni ma taa bɛnkan kɛ autorités ani rebelle kɔrɔ olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ. Amadou Konate ni ale yɛrɛ douane directeur général ale bɔla ka yalayala kɛ tarata don joué kalo tile 18 san 2023 kɔnɔna na yala min ni a yɛrɛ kɔni wulila ka se Gawo opérateur économique ma ni ani olu yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye bakɛ ɲɔgɔn ye min ni o yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ opérateur économique ninnu olu yɛrɛ ka kɛwale dɔw olu tɛ ka timɛ a yɛrɛ kɔni bilasirala ni chambre de commerce olu yɛrɛ kɔni ka représentant ani DNCC ani DG a bilasirala ni olu ma ko fɔta ninnu ye. An ka fanga tigilamɔgɔ minnu ni olu yɛrɛ bɛ bolo ko garde national olu bɔla ka ɲɔgɔnye kɛ kunu arabadenw joué kalo tile 19 san 2023 kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kɛla u ka siège la k'a ɲɛmɔgɔya ta k'a di chef d'état major ma ni ale yɛrɛ kɔni bɛ wele ko colonel Famuke Kamara. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ lieutenant colonel Aliou Seni Ba ale n'a ka maa caman olu yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ in kan. Ɲɔgɔn ye o yɛrɛ kɔni bolila u ka sɔrɔ ani minɛnko kan u ka siège o ko kɔni kɔnɔna na. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Nigeria tarata don joué kalo tile 18 san 2023 kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abujakaw fɛ ɲɔgɔn ye kunkurunikɛla ye min ɲɛmɔgɔ n'o tala ka di Nigeria jamana ɲɛmɔgɔ ma n'o bɛ wele ko Bona Tinubu. Ɲɔgɔn ye kɔnɔna na u y'u sinsin Guinée Conakry Burkina ani Mali kan ni olu dugu saba ni olu yɛrɛ kɔni bɛ cɛmancɛ fanga kɔnɔna na u y'u sinsin olu ka bɛn ani sabati o kɔni kan. Ni ne tun bɛ da sago kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.